إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا اما بعد عباد الله عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سبعة يجلهم الله في جله يوم لا جل إلا جله الإمام عادل والشاب نشا في عبادة الله أج وجل ورجل قلبه مؤلق في المساجد ورجلان تهابا في الله استمع عليه وتفرغ عليه ورجل داءته امراه ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه ورجل ذكر الله خاليا ففادت عيناه متفق عليه an bɛ ala tanu an b'a dɛmɛ ɲini an b'a yafa deli an b'a ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma n'an ka baara jugu ni ala ye jɔn min kanda o de ye kandabaga ye ni ala ye jɔn min fili kandabaga tɛ sɔrɔ la an bɛ seereya maa si de tɛ min ni bato tiɲɛlama ka kan ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn don ala ka ciden don kisi ni nɛɛma b'a kan a n'a ka dunkɛw a n'a ka sɛbɛnw ani mɔgɔ o mɔgɔ tugur'u kɔ ni ɲuman ye fo ka taa don laban ala k'u kisi kisi min ka ca kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ ala ka jɔnw aba hurayata ye hadisa lo lakale an ye k'a mina ciden ma kisi ni nɛɛma b'a kan hadisa in ye hadisa belebeleba ye hadisa in kɔnɔna na ko ciden ko mɔgɔ wolonfula gurupu wolonfula hadamaden ka nɔɔniya wolonfula ko ala b'u don a ka suma kɔrɔ kiyama don don min ni suman tɛ ni ala yɛrɛ ka suma dilalen tɛ yomalikiyama don hadamadenw bɛ bɔ kaburuw kɔnɔ hufatan uratan guralan gayra maktunun hadamaden bɛɛ bɛ bɔ i ka kaburu kɔnɔ i fari lankolo i sen lankolo hari bolo kolen tɛ i ba y'i wolo cogo min bɛɛ bɛna kiyama kɛnɛ kan o cogo de la hadamadenw danfɛnw bɛ san 50,000 de kɛ jɔli la kiyama kɛnɛ kan tile bɛ gɛrɛya tile bɛ surunya danfɛnw la an ni tile bɛ kɛ ko mil dɔw ko ɲa ta hakɛ dɔw ko kale kala hakɛ tile bɛ gɛrɛ hadamadenw na ni o de ye a dɔw hadamadenw bɛ wɔsi dɔw ka wɔsiji b'u sɔrɔ u ka alikabakuru fura la dɔw ka wɔsiji b'u sɔrɔ u ka kunbɛlɛ la dɔw ka wɔsiji b'u sɔrɔ u camancɛ la dɔw ka wɔsiji b'u da kɔnɔ komi karafe dɔw yɛrɛ bɛ tunu u ka wɔsiji la gɛlɛya bɛ bonya hadamadenw kan dɔw kami bɛ hami bɛ mais o don mɔgɔ wolonfila u tɛ nin gɛlɛya ye u tɛ tile ye olu bɛ ala yɛrɛ ka suma dilalen kɔrɔ. Kiyama kɛnɛ kan suma wɛrɛ tɛ yen koyi ni Ala ka suma diralen tɛ. Yiri tɛ yen, kulu tɛ yen, bon tɛ yen, so tɛ yen. Bon ni mɔgɔ wolonfila, a fɔlɔ ye mun ye? Al-imamul adilu. Imamul muslimun, imamu al-muslimin. Allazi yuwallihumullahu alayhim. Summa yahkum bainahum bil adli wa ya'dilu fil ata'i wa ya'dilu fil qismati wa ya'dilu fil mu'amalati wa ya'dilu fil ahkam wa yahkumu shar'a Allah ثم يتبع نبيه صلى الله عليه وسلم يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر ويراعي حرمة الإسلام الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا زكاة وآمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور a fɔlɔ ye mun ye ɲɛma tilelen ɲɛma tilelen min ni ala b'a kɛ silamɛw ka ɲɛma ye a bɛ kiiri tigɛ a ka marafɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ni tilenya ye n'a bɛ sɔnni kɛ a bɛ mɔgɔw sɔn ni tilenya ye n'a bɛ tilali kɛ a bɛ tilali kɛ ni tilenya ye n'a bɛ kiiri tigɛ a bɛ kiiri tigɛw kɛ ni tilenya ye ni baara ɲɔgɔnya la hadamadenw ka baara ɲɔgɔnya la a bɛ baara ɲɔgɔnya kɛ ani hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ni tilenya ye a bɛ kiiri tigɛ ni ala ka sariya ye a bɛ ala ka nabi ɲuman ka sunna bato a bɛ mɔgɔ yamara ni ɲuman ye a bɛ mɔgɔ fatanya ka bɔ juguman ma a bɛ silamɛya ka hɔrɔmaw kɔlɔsi nin de tɔgɔ ko ɲɛma tilelen ala ko nin ninnu de ma alladhina in makkannahum fil ard ala ko nin ɲɛma sugu ni ala ye mafantiya d'u ma dugukolo kan aqamu salat u bɛ salli nata cogo la u b'u ka marafɛnw yamaruya u ka salli nati a cogo la wa atawu jakat u bɛ jaka bɔ u b'u ka marafɛnw yamaruya fana jaka bɔ a ka cogo la wa amaru bil ma'ruf u b'u ka marafɛnw ni jamanadenw yamara ni ɲuman ye wa nahaw anil munkar u b'u ka jamanadenw n'u ka marafɛnw u b'u bali ka bɔ kojugu ma walillahi aqibatul umur awa ala ko ni ɲɛma min kɛra nin cogo la ko e y'i ta kɛ mais i ka ale ala lajɛ i ka ale ala makɔnɔ ko ko kow labanko ɲuman bɛ ale ala de bolo fo a ka labanko ɲuman kɛ e ye nin ye fɔlɔ ye n balimaw ala k'an kɛ ɲɛma tilenlenw ye filanan wasabu nasa fi ibadatillahi ajja wa jalla ani denmisɛnnin min y'a ka fɔnankiya kɛ alabato la denmisɛnnin n'i bɛ fɔnankiya la wagati min fiɲɛ b'i nun na i ka fanga dafalen don i ka kɛnɛya dafalen don setanɛ ka ni sago bɛ bonya i la ni dungɔ fɛnw olu de ka di i ye o wagati o wagati denmisɛnnin min bɛ a bosi setanɛ ma ka bosi a yɛrɛ bosi filimu kuntan lajɛ ma k'a yɛrɛ bosi sisa min ma k'a yɛrɛ bɔsi dɔrɔguta ma k'a yɛrɛ bɔsi sigirɛti min ma k'a yɛrɛ bɔsi dɔlɔ min ma k'a yɛrɛ bɔsi damu bɔ ni mariage bɔ ni nidɔ bɔ ma ka ɲɛsin ala kelen pewu ma tigi ala ma ka bato o bɛ ala ka suma kɔrɔ dɛ fo n'an kɛw diɲɛ mako b'aw la cogo min dɛ diɲɛ dunkɛ mako b'aw la cogo min dɛ silamɛya diinɛ mako bɛ aw la ka tɛmɛ olu kan a y'a ka fonnankiya a y'a sugula bato la a y'a sugula ala ko la a y'a sugula lagara ɲini ko la ala yɛrɛ a ye fonnankɛw tanu suratul kahafi kɔnɔ innahum fityatu amanu bi rabbihim wa jidnahum huda. وربتنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إجا ستتا fonnankɛw kamalenw a kana kɛ dɛ ka kɛ bɛɛ nɔfɛ ka giri bɛɛ nɔfɛ tɛ kamalenw fonnankɛw a kana kɛ o ye dɛ a ye tawhidi de ɲini tawhidi bɛ yɔrɔ min a ye kɛ a kana giri bɛɛ nɔfɛ dɛ an ka kɛ kelen ye silama bɛ kɛ kelen silama bɛɛ ka kɛ kelen ye an ka don yan fɛ an ka bɔ yan fɛ tawhidi tɛ fɔ aw ye sunna tɛ fɔ aw ye sarafuw ka taabolo tɛ fɔ aw ye a kana tugu a tigi kɔ dɛ ala ye fonnankɛ minnu tanu jamana kuntigi ani jamana mɔgɔ bɛɛ de tun bɛ fan kelen u bɛ fulankafoya la nin fonnankɛ wolonfula jamana mumɛ olu farala ka bɔ jamana masakɛ ni jamanaden bɛɛ la ka k'u dama ko olu tɛ fara mɔgɔ ka fulankafoya la ala y'u tanu ka bonya k'u ye ka karama k'u ye a bɛ karan kuranna kɔnɔ fo ka taa lahara innahumu fitiyatu ala ko fonnankɛw de don amanu bi rabbihim u limana n'u tigi ala ye wajidinahum huda ne ala fana y'u jidi kanda la warabatna ala qulubihim ala ko ne ala y'u ka dusukunw siri iji qamu tuma min wulila faqalu rabbuna rabbu samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna ijan satata tuma min masakɛ y'u wele a ko jamana bɛɛ bɛ fan kelen aw mɔgɔ wolonfila dɔrɔn aw b'a dama na ahan aw ka kibaruya ye jumɛn ye hakilina jumɛn bɛ aw la ala ko tuma min masakɛ y'u wele ko ale ala y'u dusukun siri u ka tawhidiw kan k'u sabati u ka tawhidiw kan mɔgɔ wolonfila k'a fɔ jamanaden bɛɛ ye masakɛ n'a ka jama u ko anw tigi yɛrɛ sankaba wolonfila tigi ala dugumakolo wolonfila tigi ala anw tigi y'o de ye dɛ an tɛ fɛn wɛrɛ si wele ka fara o kan an tɛ fɛn wɛrɛ bato ka fara o kan n'an y'o kɛ an ye nkalon fɔ an ye nkalon kɛ allahu akbar mɔgɔ wolonfila jamana mumɛ masakɛ n'a ka jamanaden bɛɛ mɔgɔ wolonfila ye nin kuma de f'u ye ala y'u dusukun siri ka tiɲɛ fɔ masakɛ n'a jamanaden bɛɛ ye anw tigi ye ala de ye dɛ sankaba wolonfila tigi ala dugumakolo wolonfila tigi ala anw tɛ bato fɛn wɛrɛ si bato an tɛ bato fɛn wɛrɛ si wele ni o tɛ n'an y'o kɛ an ye nkalon fɔ an ye nkalon kɛ an ka jamanaw bɛ cogo di mɔgɔ minnu bɛ girin na su ni tile kuranna tɛ fɔ aw ye sunna tɛ fɔ aw ye hali ni kuranna aya min fɔra hadisa min fɔra a tɛ fɔ a fɔ cogo la a kɔrɔ tɛ fɔ aw ye a fɔ cogo la a bɛɛ bɛ yɛlɛma aw ye de k'a ka hakilinaw yɛlɛma kamalen a y'a yɛrɛ kɔlɔsi dɛ ala ye kamalen minnu tanu ala ye fɔnnankɛ minnu tanu kuranna kɔnɔ a y'u tanu ni tawhidi de a m'u tanu dɛ ko ni mɔgɔ min girinna dɔrɔn bɛ girin nɔfɛ ko ni mɔgɔ min ko a ye fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn bɛ fara ɲɔgɔn kan ala m'u tanu n'o ye dɛ a y'u tanu ni tawhidi de u farala ɲɔgɔn kan tawhidi de a y'u tanu n'o de balima ani nin y'a yira n na nin kamalenw ka kisa y'a yira n na n balimaw ko jama ko min bɛ fɔ ni jama jama n'a tɛ tawhidi kan a tɛ akida sahalen kan a bɛ jama fu masakɛ mun bɛ n'a ka jama de don mais ala ye kamalen wolonfila de tanu kuranna kɔnɔ ka jama waya tɔ in to yen ka masakɛ n'a ka jama bɛɛ to yen a ye kamalen wolonfila in de tanu kuranna kɔnɔ parce que olu mɔgɔ wolonfila min bɛ tawhidi kan de o de ye ala ta ye tɔw bɛɛ bɛ nkalon de kan donc jamana fana kana kɛrɛ ko jama bɛ yan fɛ de karisa ye jamatigi de dɛ jama b'a nɔfɛ de o tɛ o a ye kɛ tiɲɛ bɛ yɔrɔ min de a ye kɛ tawhidi bɛ yɔrɔ min de minnu bɛ tawhidi fɔ aw ye dɛ a ye kɛ o yɔrɔ de la a ka girin dabila bɛɛ nɔfɛ dɛ. Nin ye filanan ye. Fonnankɛ min, e ka fonnankɛya wagati, i m'a kɛ ni mɔgɔ min wulila dɔrɔn ma n b'a nɔfɛ, i m'i ka fonnankɛya kɛ o ye, i y'i ka fonnankɛya kɛ ka tawhidi de ɲɛɲini ka kɛ a kan, i bɛ Ala ka suma kɔrɔ. Nin ye filanan ye. Sabanan, wa rajulu qalbuhu mu'allaqu fil masajidi, a ko ani cɛ, cɛ min dusukun dilolen bɛ misiriw kɔnɔ, maana jama salli ka d'a ye, jama salli tɛ taa k'a da fo ni darura gɛlɛn. Almasjidu baytu kullu taqi, Ala ko Ala ɲɛ siranɲɛbaga bɛɛ ka so ye misiri de, misiri ye Ala ɲɛ siranɲɛbaga bɛɛ de ka so ye. Fi buyuti ajina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilquduwi wal asal rijalu la tulhihimu tijaratu wala bayu an zikrillah an zikrillah wa iqamati salah wa ita'i zakah yakhafuna yawma tataqallabu fihi alqulub wal absar liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlihi wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ala ko misiriw, Ala ka sow, ko Ala yɛrɛ de y'a kɛ sariya ye an k'a ka sow bonya, an k'u karama, min ye misiriw ye. Ala tɔgɔ ka fɔ u kɔnɔ, an ka subanalayi fɔ u kɔnɔ, ka Ala tɔgɔ fɔ misiriw kɔnɔ sɔgɔmada ani wulafɛla. Ala ko cɛw dɔ bɛ, Ala yɛrɛ y'u tanu dɛ, rijal. Ala ko cɛw dɔ bɛ, la tulhihimu tijaratun wala bayu an zikrillah, ko min ye jago ye ani sanni feere, ko o tɛ o cɛ sugu sogola ka bɔ sali jɔli ma, jago ni sanni feere tɛ sogola ka bɔ jakabɔ ma, jago ani sanni feere a t'u sogola ka bɔ Ala kosuma ma, a t'u sogola ka bɔ sali ma, a t'u sogola ka bɔ jakabɔ ma. U bɛ siran don ɲɛ, don min ni ɲɛw ni dusukun bɛ yɛlɛma yɛlɛma a kɔnɔ, min ye kiyama don ye. Ayiwa, Ala bɛ ninnu sara u ye baara ɲuman minnu kɛ, Ala b'u sara u ka baara ɲuman la, ka farankali kɛ u ye fana a ka fasamantiya la. Balima, Ala de bɛ mɔgɔ garijɛgɛ, min garijɛgɛ ye Ala diya. N taara misiri la k'i ka bitigi datugu, o tɛ mɔgɔ ka garijɛgɛ siri koyi. Ni ka sanni feere dabila, n taara sali misiri la, o tɛ mɔgɔ ka garijɛgɛ siri koyi. Garijɛgɛ foni bana na, fonibaga a n'a siribaga ye Ala de ye, o dilolen tɛ misirila ta ma dɛ. Mɔgɔ caman sugulari n'a ka jago n'a ka sanni feere ka misiri sali to ye. E min bɛ taa misiri la, Ala ye min di e ma, a ɲɔgɔnna t'a bolo. Donc nin de ye mɔgɔ sabanan ye, minnu dusukun dilolen bɛ misiri kɔnɔ. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakah wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al muhtadin. Ala ko mɔgɔw de bɛ Ala ka misiri matarafa, mɔgɔ minnu limana ni Ala ye ani don laban, u ye sali nata cogo la ka jaka bɔ, u ma siran foyi ɲɛ u ka ɲɛnamaya kɔnɔ na ni Ala kelen pewu tɛ. Ayiwa, Ala ko ninnu tigilamɔgɔw de ye kandamɔgɔw ye. Ala k'an kɛ kandamɔgɔw ye. Donc nin de ye mɔgɔ filanan ye, cɛ min ni misiri sali ka gɛlɛn a ma, a bɛ misiri sali matarafa, a dusukun dololen bɛ misiriw kɔnɔ. Mɔgɔ naaninan, warajulani tahaba fillah istama alayhi wa tafarraga alayhi, ani mɔgɔ fila u ye ɲɔgɔn kanu Ala de kama, n'u farala ɲɔgɔn kan yɔrɔ la, Ala kanu de y'u fara ɲɔgɔn kan ye. N'u farala, u bɛ fara Ala, u b'a fara ɲɔgɔn kanu kan, Ala kama kanu in de kan, Ala kama kanu in de b'u fara ɲɔgɔn kan. N'u bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na, u bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na fana k'u to o Ala kama kanu la, ka ɲɔgɔn kanu ni Ala ye. Ninnu fana bɛ Ala ka suma kɔrɔ yomale kiyama don. Nin de ye mɔgɔ naaninan ye. Yomale kiyama don, Ala b'a fɔ: ayna almutahabuna bi jalali alyawma azilluhum fi jilli yawma la jilla illa jilli. Kiyama don, Ala b'a fɔ ɲɔgɔn kanubagaw bɛ min, minnu ye ɲɔgɔn kanu ni Ala kama, u bɛ min? Ni Ala k'u don ka suma kɔrɔ don min ni suma tɛ ni ne Ala ka suma dilalen tɛ. Al-aqillau yawma iz ba'duhum li ba'd aduwwun illa al-muttaqin. Ala ko kuranna kɔnɔ, a ko terima fila, terima fila bɛɛ bɛ yen ko a ye ɲɔgɔn jugu de ye kiyama kɛnɛ kan, fo minnu ka teriya kɛra Ala ɲɛsiranya kan. U ma ɲɔgɔn kanu damu bɔ yɔrɔ la, ɲɔgɔn kanu ma kɛ mariage bɔ la, ɲɔgɔn kanu ma kɛ den dɔ bɔ la, ɲɔgɔn kanu ma kɛ sinsan min yɔrɔ la, ɲɔgɔn kanu ma kɛ barilata la, ɲɔgɔn kanu ma kɛ dɔlɔmin la. Ɲɔgɔn kanu kɛra Ala ɲɛsiranya de kama, ani Ala bato, ani Ala ka diina kanu. Mɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn kanu nin kama, u farala ɲɔgɔn ni Ala kama kanu de y'u fara ɲɔgɔn kan k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na, ninnu fana bɛ Ala ka suma kɔrɔ. Nin de naaninan ye. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafa'ani wa iyyakum bima fi min al-zikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، القامس ورجل دعته امرأة جاءت منصب والزمال وقال إني أخاف الله. مقدرنا o ye cɛ de muso y'a wele, muso min ye danbetigi ye, muso in cɛ ka ɲi. Muso in ye cɛ wele ka taa yɛrɛ ma, a kelen ni cɛ in kelen, sabanan t'u la ni Ala tɛ. A ye cɛ in wele ka taa yɛrɛ ma ko cɛ in k'ale kafoɲɔgɔnya, a ka jɛnɛya k'a nɔfɛ. Cɛ in ko a ma, ne bɛ siran Ala ɲɛ. Cɛ in m'a fɔ ne kɔrɔla, a m'a fɔ n cɛya tɛ ne la koyi, a m'a fɔ ayi ne t'i fɛ, o nin bɛɛ dafalen bɛ ne la koyi, n ma kɔrɔ ni n dɛsɛlen bɛ musoko kɔrɔ, n ka cɛya dafalen don, i cɛ ka ɲi, n b'i fɛ, mais min b'o bali i la, inni akafullah, ne bɛ siran Ala de ɲɛ. Nin fana bɛ Ala ka suma diralen kɔrɔ yawmal qiyama don. Ala ko walladhina li furujihim hafizuna illa ala ajwajihim aw ma malakat aymanihim fa innahum ghayru malumina faman ibtagha wara dhalika fa ulaika hum al-adun. Ala ye ninnu tanu. Ala k'olu de ye mɔgɔw ye n'u b'u ka kurusijalaw tanga, u b'u ka ɲɛfɛlaw tanga, fo u yɛrɛ ka furumusow, u b'u yɛrɛ ka jɔn maralen, parce que u yɛrɛ ka furumuso n'u sera o ma, u b'u yɛrɛ u sera u sera u ka jɔn maralen ma, jalaki t'u ka ninnu na. Mais Ala ko ni mɔgɔ mɔgɔ n'i y'i ka damu bɔ yɔrɔ kɛ yɔrɔ la min tɛ nin yɔrɔ fura dɔw la kelen ye, k'u tigilamɔgɔw yaadara. Ciden ko man yadmanu li ma bayna lahiyaihi wa ma bayna rijlaihi admanu lahu li janna. Ciden ko ni mɔgɔ min ye garanti ta ale ye min bi dawolo fila ni ɲɔgɔn cɛ, i ye garanti ta ne ciden ye k'i b'o kɔlɔsi, o ye juma ye i nɛn. Ni mɔgɔ min ye ciden ko ni mɔgɔ min ye lahiru ta ale ye ko i b'i nɛn kɔlɔsi, o ma bayna rijlaihi, n'i ye lahiru ta ale ye ko min bi sen fila ni ɲɔgɔn cɛ ko i b'a kɔlɔsi ka bɔ haramu ma, admanu lahu li janna. Ciden ko ale fana bɛ alijanna garanti ta ye. Ni mɔgɔ min y'i nɛn kɔlɔsi, i y'i ɲɛfɛla kɔlɔsi, ciden ko ale fana bɛ alijanna garanti ta ye. Nin de ye mɔgɔ duurunan ye. Mɔgɔ wɔɔrɔnan, ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. Ani cɛ min ye sarakati bɔ, a kɛra cɛ sa, a kɛra muso ye, a ye sarakati bɔ, sarakati in bɔtɔ k'a di fantan ma, a y'a dogo de, ka dusukun kɔlɔsi k'a dogo k'a di fantan ma. Hali kinin bolo ye min bɔ, numan bolo ma bɔ a kalama. Maana a ye sarakati di n'a kinin bolo, mɔgɔ min b'a kinin na, min b'a numan na, tigi m'a dɔn a ye hakɛ min di. Nin fana bɛ Ala ka suma kɔrɔ. Nin de ye mɔgɔ wɔɔrɔnan ye. Ala ko kuranɛ kɔnɔ wa ma anfaqtum min shay fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairu raziqin. Ala ko fɛn o fɛn de n'a b'a nafagati, ne Ala bɛ fɛn bila nɔ la. Garijɛlɛkɛ ɲuman ye ne Ala de. Wa in tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha tu'tuha al-fuqara fa huwa khairu lakum wa yukaffir ankum min sayyi'atikum wa yaghfir lakum dhunubakum ila akhir al-aya. Ala ko ko n'i ye sadakati bange, i dusukun kalasilen don, i y'a bange k'a di, a ko a ka ɲi, baasi t'a la n'i y'a kɛ masalaha dɔ kama. A ko n'i ye sadakati dogo de k'a di fantan ma, i ye sadakati dogo k'a di fantan ma, Ala ko o de ka ɲi, a dogoli de ka ɲi. O bɛ kɛ sababu ye k'i ka junubuw yafa, i ka junubu fitininw, junububaw, o bɛ kɛ sababu k'i ka junubu dɔ yafa ka bɔ i la, sadakati dogolen. Ciden fana ko sallallahu alaihi wasallam, ma minkum min ahadi illa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjuman fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzuru asama minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nara tilqa wajhi fattaqu an-nara walau bi shiqqi tamra. Ciden ko yawmal qiyamah do, qiyama kene ka, ko mɔgɔ si tɛ aw la fo i ni tigi Ala bɛ jɔ ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya face en face, danamina t'i ni Ala cɛ. N'i kini lajɛ, i tɛ foyi ye n'i ka baara kɛtaw tɛ. N'i numan lajɛ, i tɛ foyi ye n'i ka baara kɛtaw tɛ. N'i ni ɲɛfɛla lajɛ, i tɛ foyi ye fo jahanaba tasuma n'a ɲɛsilen b'i ma. Awa, ciden ko a ye sira lajɛ dɛ, hali n'a y'a sɔrɔ i sen ye tamaro tilancɛ de ye, a sadakati i k'a bila i ni tasuma cɛ. Donc sadakati bɔ fana ɲumanya de b'a la. Minnu bɛ sarakati bɔ ka dɔgɔ k'u dusukun kalasi, olu de ye mɔgɔ wɔɔrɔnan ye, mɔgɔ minnu bɛ don Ala ka suma kɔrɔ yawmal qiyama don. Mɔgɔ wolonfilanan, wa rajulu zakara allaha khaliyan fafadat aynahu. O ye cɛ de ye, a kelen pewu de bɛ yɔrɔ la ani mɔgɔ tɛ. A tora ka miiri Ala la, ka miiri Ala ka masaya la, a n'a ka sebaya, a n'a ka latigɛw, ani sankaba wolonfila dali, dugumakolo wolonfila dali, ale yɛrɛ dancogo, ani hadamaden ni saya bɛnɛ ma, ni don bɛna i bɛ sa, i bɛ bɔ nin diɲɛ kɔnɔ, kaburu bɛ, kiyama kɛnɛ bɛ, fɛsɛfɛsɛli bɛ, arijanna bɛ, jahanaba bɛ. Yala n ye arijanna den de ye wa, ou bien n ye jahanaba den de ye wa? N ka baara ɲuman mijani de bɛ giriya wa, ou bien juguman de bɛ giriya wa? N ka baara gafe bɛ di kinin bolo de wa, ou bien numan bolo? A tora ka miiri nin de la kelen pewu, a kasira, a kasira Ala ɲɛ siranya kama. Nin fana bɛ Ala ka suma kɔrɔ. Ciden ko ayinani la tamassuhuma nar ayin bakati min khashatillah wa ayin batati tahrisu fi sabilillah. Ciden ko ɲɛ fila bɛɛ ko yawmal qiyama do, jahanaba tasuma t'o ɲɛ fila jani. Ɲa min kasira Ala kama ani ɲa min sira a ɲana jahadu la ka kɔlɔsili kɛ, ka juguw kɔlɔsi pour kana don silama dugu la ka dankari silamɛya la. Ciden ko nin ɲɛ fila tasuma t'u jani dɛ. Iza sami'u ma unzila ila rasuli tara ayunahum tafidu min ad-dami mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna yaquluna rabbana amanna faktubna ma shahidin. Mɔgɔ minnu bɛ kasi Ala ɲɛsiranya kama, Ala y'u tanu. Ala ko n'u ye fɛn mɛn min jiginna ciden ka kuranna, n'u y'a mɛn dɔrɔn, tara ayunahum tafidu min ad-dami mimma arafu min al-haqq, i b'u ɲɛw ye, u ɲɛw bɛ fa ji la, u ɲɛjiw bɛ bɔ, u bɛ kasi, u ye tiɲɛ min dɔn kuranna kɔnɔ. U b'a fɔ an tigi Ala, hali mana ni e Ala ye i ka seere la, hali mana ni Ala ye, fashhad annana amanna yaquluna rabbana amanna fa aktubna ma shahidin. U b'a fɔ an tigi Ala, limaniyara Ala, i k'an tɔgɔ sɛbɛn ka fara seerebagaw kan, minnu bɛ seereya kɛ jɔnw ka kiyama don. Minnu bɛ seereya kɛ ni ala e Ala ka masaya ye ani ala ka kelenpew bato ye, i sɛbɛn ka fara olu kan. Donc Ala ye mɔgɔw tanu, mɔgɔ minnu bɛ kasi Ala ɲɛsiranya kama. Donc n balimaw, nin de ye jamakulu 7 ye ani mɔgɔ 7, mɔgɔ 7 min ni Ala b'u don a ka suma kɔrɔ kiyama don. An bɛ Ala deli, Ala ka an kɛ o mɔgɔw la. An bɛ Ala deli, Ala k'a don, Ala k'an don a ka suma kɔrɔ kiyama don, don min ni suma tɛ ni Ala yɛrɛ ka suma dilalen tɛ. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.